tawakalitu ala keleni efemeti de tawakalitu tawakalitu ala Allah tawakalitu ala Allah tawakalitu ala Allah tawakalitu ala Allah jongi jigi semme fama ala Allah tawakalitu ala Allah ala dunga sonni kuna dashi tuko tawakalitu ala Allah alamani sonche kuna dashi tuko tawakalitu ala Allah adama dumi sonkatlaki kuna da tawakalitu ala Allah alamani sonche kuna dashi tuko tawakalitu ala Allah jongi jigi de kadalima sayi tawakalitu ala Allah alamani punya dogo yashi tuko tawakalitu ala Allah adama dumi punya ningatlaki joya tawakalitu ala Allah alamani punya dogo yashi tuko tawakalitu ala Allah ukoso munyenjigi semme fama alala tawakalitu ala Allah wayengo yebeto dalima sabulu tawakalitu. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, il va trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup ça. Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait un master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Baba Jose Trawele Kijiki Allah de tawakalitu Allah Jose Igisme Dalima Salla tawakalitu Allah Jombe Baramina Iji Allah de ala fo kala barkada ni ye anga jamana denw ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn jumasu anga jɛmukan ale tɔgɔ ye ko brève nka su in na ta o bɛna na kɛrɛnkɛrɛn sabula ale bɛ bɔ brève hukumu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ kɛcogo ye k'a daminɛ juma seli kɔfɛ ka na se nin waati ma jamana ɲɛmaaw u ye waleya caman ta wala ye conseil des ministres extraordinaire o tun bɛ yen ministre min fana bɛ sirabanga ko kunna ko maa minnu bɛ yen n'olu ye lasigidenw ye an ka jamana kɔnɔ n'u kɛlen don ka taa fɛnw sigi sira kan k'an ka sirabaw minɛ k'u dégagement ka bɔ yen maa minnu fana taalen don ka t'u sigi jitɛmɛ siraw kan ale ni feerekɛyɔrɔ minnu bɛ yen k'olu fana Marina ye bataki bɔ conseil des ministres ale min sigira sen kan u y'a jira k'a fɔ k'an ka jamana ko an bɛ degun kɔnɔna na ni o ye état de catastrophe nationale ye kɔrɔ min b'ale la an na tila k'o fana fɔ maaw ye ne ni kibaru anw ye école régionale maaw ye anw ta ye sɛnɛko de an b'olu de dɔn hali n'o y'a sɔrɔ n ka sɔforo ma ɲɛ sanji y'a sababu ye mais Falaye i b'a dɔn ko état de catastrophe nationale mais se ka n ka sɔ kɛmɛ ka taa fɔ Dawudu ye koyi parce que ko ni maa mago sara a la ko gouvernement k'a lajɛ ka dɛmɛ n k'i ye ne dun ka sɔ 0,50 ou bien anw ta tɛmɛna ka ban minnu bɛna ale de don président ko k'aw terikɛ Sanu k'a ka miliyari 4 ɲini ko k'o di gouvernement ma u k'o kɛ ka o baara ninnu olu kɛ an yɛrɛ fɛ yan fana yɛlɛmani denmisɛnninw ni yɛlɛmani dugudenw ni yɛlɛmani musow olu fana ye u ka raccordement i yɛrɛ ka kuma
dugu kun tigɛlen no fantaw la o baara banna min sɔrɔla la n'o jaw yira mɔgɔw la su in na Moti ni Sikaso la fana baara dɔw kɛra ye an n'o ɲɛfɔ kɔkan kibaruyaw fana na un de olu ka jamana kuntigi ale taalen don Zelensky fɛ o kɛmɛ k'i poro la kosɛbɛ k'o minɛ un de don ni Irisi de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a na kɛ Zelensky sɛgɛnna OTAN la sa a bɛ na yɛlɛma Brusque maaw fan fɛ Faransi fana k'olu fana bɛ ka ɲɔgɔn lamɛn kɛ yaasa premier ministre bɛ se ka sɔrɔ cogo min wasaden kalata ale kɔfɛ kalo kelen tɛmɛnen kɔfɛ sabula u ka jamanakuntigi kun y'a ɲini u fɛ ko Jeux olympiques waati k'u ka kɛlɛw da fɔlɔ politikuma ko k'olu bila kɛrɛfɛ Trump ale taara États-Unis ni Mexique dancɛ la maa minnu bɛ yen ka taa olu lajɛ ale kɔni bɛ jalakili dɔrɔn de la a taara yɔrɔ o yɔrɔ a b'a fɔ ko Kamala Harris ye ko dɔ kɛ yen min ye olu ka kalata ye o ye novembre nata ye kibaruya minnu mana na sɔrɔ ka fara ninnu kan sa an na olu da tulo ka bi su in na ka kɛ ni an ka jamana yɛrɛ ale taabolo ye. Bi conseil de ministre kɛrɛnkɛrɛnnen o kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya o tun bɛ maa min bolo o ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye n'o ye colonel Asimi ye baaraw sigira min kan sa o ye ka lamɛnli kɛ ka kɛɲɛ ministre min b'an ka jamana kɔnɔna lakanako kalan kunna min ye o ministre ye sa ale kɔni ka kumaw ye tali kɛ min na o ye k'a fɔ sanji ale gɛlɛya mun se an ka jamana ma gouvernement ko kun ye jɛkulu sigi sen kan ka fɛɛrɛw fana sigi sen kan yaasa calatigɛ jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nin kɔlɔlɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na o jɛkulu sigilen sen kan a laɲinina premier ministre fɛ ale k'a lajɛ sa ka se ka a bɛɛ lajɛlen nunfun don ɲɔgɔn na ka se ka kɛ o ko ɲɛnabɔbaa ye n'o o ye comité interministériel ye ministre ka kumana sa a ko ko olu yɛrɛ kɔni kun ye fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan ka coordination dɔ n'o o y'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ yɔrɔ dɔ ye k'o fana sigi sen kan min ni ministre bɛɛ lajɛlen caman bɛ baara kɛ o kɔnɔna na o sigikun kun ye min ye sa premier ministre ale ka hakilinaw kɔnɔna na ka se ka baara kɛ samiya ale kɔlɔlɔw kan ko samiya daminɛ utukalo tile 22 samiya daminɛ kana se utukalo tile 22 ma n'o o ye bi ye o tɛ wa ou bien kunu alamisa sa kɛ ko ka se o ma kunu ma ko an ka jamana kɔnɔ yan maa 100 yɔrɔ 122 sanji a ye tiɲɛni kɛ yen min ye an ka marabolow ye o 17 ani Bamakɔ faaba o bɛ a la yɔrɔ minnu bɛ sa n'o ye Gwaw ye du minnu bɛ n'olu ye gɛlɛyaw sɔrɔ nin ko in na o ye Gwa 77 n'i y'o ta k'o lajɛ sa maa mun b'o kɔnɔ o ye maa 47 374 ye maa minnu bɛ sa n'o olu ye cɛw ye n'u ye degun sɔrɔ nin ko in na o ye maa 14 451 muso 13 576 n'i ye denmisɛnninw lajɛ sa olu ye 19 747 ko maa mun fatura nin ko ninnu senfɛ sa o ye maa 30 ye segukaw ta ye maa 12 ye Gawo ye maa 6 ye Bamakɔ maa 5 Kucala maa 7 Kulukoro maa 1 fatura ye Kayi maa 1 fatura ye Sankaw fɛ maa 1 fatura Kita maa 1 o bɛ bɛn maa 104 ma ko n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a jateminɛ sa yɔrɔ 29 Bamakɔ kɔnɔna na olu de kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ o nana ni maa 5 o ni bɔni ye a yira k'a fɔ sa ko maa 84 olu de kɔni joginna Bamakɔ kɔnɔna na ko min ye Gwa ye sa Bamakɔ kɔnɔ Gwa 563 olu de kɔni ye degun sɔrɔ min ye Gwa 4639 maa minnu bɛ ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na o y'o ye ko Gawo de ta ka ca n'a bɛɛ lajɛlen ye maa 1570 olu de ye gɛlɛya sɔrɔ Gawo kɔnɔna na ka kɛ ni nin waleya in ye min ye Gwa 1000
500 ani 70 o de degun sɔrɔ maa 9,900 ani 36 o de maaw ye maa minnu ye degun sɔrɔ Gao a kɔnɔna na ale de ta ka ca n'a bɛɛ lajɛlen ye ministre ka laseli senfɛ conseil de ministre la a ko ko sow fana ko olu fana firila min ye sanpɛrɛn ye ani fiɲɛ jugubaw ko olu ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na ka kɛ n'o waleya ye sa olu kɔni tun ye jɛkulu min sigi sen kan n'o bilara sen kan mai kalo tile 30 ka kɛ ni samiya daminɛ ye ka na se juin kalo la sa ko kan ka taa ka baaraw jɔ fo octobre kalo tile 30 a ko ko wulikajɔ min sera ka kɛ u fɛ o y'a to maa minnu ye degun ninnu sɔrɔ u sera ka balow d'u ma ka se ka minɛnw fana d'u ma yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ bolomagɛ dɛmɛ cogo min na o musaka taara se sefa wari 1,128,000 ani dɔrɔmɛ 6 ma warimugu ko fana taara ka di guwa 903 ma kalandenw ka so fana u ye dɔw ta ka taa bila olu kɔnɔna na yaasa cogoya min na olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na conseil de ministre ale kɛlen ka ministre Dawudu o ka laseli lamɛn n'o o ye ale bɛ fɛ baara ka kɛ cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka laɲinibaw ye min ye yaasa nin ko in bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ ka ɲɛ ale ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan a fɛɛrɛ fɔlɔw u ye min ɲini o ye ka kibaruya di maaw ma waati min bɛ n'an b'a la nin ye bi n'o o ye ji ka tiɲɛni ye kɔlɔlɔ min b'a la k'o ɲɛfɔ maaw ye wani fana ko ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ma maa si kana yɔrɔ di maa ma i ka t'i sigi o yɔrɔ la n'o y'a sɔrɔ ji woyo ale bɛ taa ni walima ni jitɛmɛ sira don k'o yɔrɔw dili ka kɛ so ye ko k'o bɛɛ lajɛlen dabila pewu an ka jamana kɔnɔ min ye dingɛw ye kanalu ale ni ji kunbɛ yɔrɔw ko ka olu bɛɛ lajɛlen larawuli ka u bɔ pewu jiw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa fana ko ka yɔrɔw fana kimɛli kɛ yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni olu yɔrɔw maaw kɛlen don ka taa u sigi a kan ji tɛmɛ siraw don maaw kɛlen don ka t'u sigi a kan ko k'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kimɛ k'o da dɔn an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ min fana kun sigira komite yɛrɛ fɛ n'a bɛ baara kɛ n'o ye ka kɛ ni dusukasiko ninnu bɛɛ lajɛlen ye ko k'o fana lajɛ k'o sɛbɛn k'o falen yaasa baara kɛcogo yɛlɛma bɛ se ka don a la cogo min na ka fara minisiri ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen kan sa jamanakuntigi ale y'a ɲini premier ministre fɛ k'a k'a lajɛ jamana bɛ dabolo min na bi a ka sɛbɛn ta k'a yira k'a fɔ ko nin waati in na ko min ye dusukasi ye ko gannen don fan bɛɛ lajɛlen na k'a sababuya kɛ ji ale ka kɔlɔlɔw ye premier ministre ale y'o sɛbɛn ta ka ban o de la sa a yirala k'a fɔ sa ko an ka jamana kɔni kɔnɔna na bi ko dusukasi ko o kɔni bɛ an fɛ yan n'o o ye ji ale walankatali ye n'a ye tiɲɛni minnu kɛ n'o ye sanji ye filanan ye min ye jamanakuntigi y'a ɲini sɔrɔ minisiri fɛ ani an ka musakako minisiri k'a ka sefa wari 4 miliyari ɲini ko k'o di Sogɛli ka komite ma yaasa u bɛ se ka maaw boloma dɛmɛ cogo min na ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye maa minnu ye degun sɔrɔ nin ko in na bi min ye utu kalo tile 23 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali conseil de ministre extraordinaire kuma min fɔra kɛnɛ ka fala yen y'a la belebelebaw ye ka kɛ n'o bɛɛ lajɛlen ye an bɔra sa k'a fɔ aw ɲɛna ko min ye jamana y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɛra état de catastrophe nationale ye o kɔrɔ sanji a kɔlɔlɔ fitinin fara belebele kan n'a ye maa sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na gouvernement kan ka i dɛmɛ a kan k'i dɛmɛ yɔrɔnin na i ka bɔ i ka degun kɔnɔna na ka se ka i labila yɔrɔ la yaasa ji kɔlɔlɔ ani fɛn o fɛn n'o kɛra ko sanji de y'o kɛra i b'a fɔ ne ka foroni fala ye anw da la wa anw miliyari 4 ka ca dɛ ne ka foro ta man ca o ne ye fɛn don fɛn na a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan 20,000 don 0,50 de don fala mɛ i b'a dɔn ko dɔ bɛ mɔgɔw t'a kalama an bɛ nin bɛɛ la ta i b'a dɔn ko sɔ sɔngɔ ka gɛlɛn ni balo bɛɛ ye bi yan 190 o tɛ 200 kilo ya jaralakaw b'a kalama koyi aw de t'a kalama donc ko maa o maa nin waati in na sa jamana yɛrɛ de y'a fɔ sanji a degun mana se maa o maa ma a ɲininen don sa jamana fɛ a ka se ka i bolomagɛ i ka bɔ i ka degun kɔnɔna na ani ka i dɛmɛ k'i lasago yɔrɔ la i jo b'a la sa o i jo t'a la sa o i ka fasodenya kama jamana kan ka se ka jɔ ni ye o de la président ale ko ka miliyari 9 miliyari 4
ko sanu ko ɲini joona k'o di comité interministériel ma min ni Sogeli ale y'a ɲɛmaa ye ministre b'a kɔnɔ a ka ca 15 ye koyi a compte kɛ Daoudu o b'a la Sanu b'a la je le répète b'a la an yɛrɛ ka Asa Bajalo b'a la ministre bɛ sigida lakana kunna o b'a la kalan ministre bɛ a la ministre Sadio bɛ a la ministre min bɛ sigida lakana kunna o bɛ a la ministre min bɛ muso ni den kunna o bɛ a la ministre min bɛ an ni fɛnw n t'a dɔn n b'a fɛ na cogo min na premier ministre ka délégué olu nin bɛɛ de b'a kɔnɔ gouvernement moitié do koyi wa sisan ni gɛlɛya in kɛra I ka sigida la sisan minan b'e bolo minan min bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ k'u kisi gouvernement bɛ se k'a minɛ nin hukumu kɔnɔna na ka baara kɛ n'a ye o de ye état de catastrophe ye fala ye sisan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bɔn ko ni ji donna mɔgɔw fɛ yen pɔnpo bɛ e fɛ yen a bɛ se ka kin ji bɛ sama an bɛ t'i fɛ an b'a fɔ ko fala ye jamana ka papier filɛ nin ye an nana I ka pɔnpe minɛ n'an lara an bɛna d'i ma komi se bɛ e a tɛ gouvernement bolo wa gouvernement fana fɛn fɛn b'a bolo a kan k'a cɛsiri cogo sugu bɛɛ la ka mɔgɔw bolo ma gɛn ne kɔni ka foroni de ta yen anw da kɛra yanni nin sɛbɛn in ka ta n t'a dɔn u ka tubabukan fɛn ninnu na ko loi rétro ko a la n t'a dɔn mun de ye aw tɛ ka ne dɛmɛ ni ne dun ka 20,000 seginna ne m'a tun don aw kɔ koyi Sanu mana ne a b'a fɔ ko nin cɛ in ko franchement ko nin bɛ n kɔ han ma wari yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ ale bɛ k'o boso kelen fala ye ne bɛ Mali gouvernement fo président Assimi n b'a fo fala ye ni minɛ I ka taa di I den ma I ye maa 3 sɔn I ye fa sɔn I ye ba sɔn I ye den yɛrɛ fana sɔn jamana ɲɛmɔgɔya ka gɛlɛ dɛ ko ka ca ko caman de b'an ka jamana kunkan nin waati in na sini peut-être an n'an da don a la yanni an ka don kumaw kɔnɔ bi an b'a fɛ ka kuma a kan nka kunnafoni minnu ka ca an bolo o y'a to an y'o kuma to yen mais an k'an ka gouvernement fo an k'an ka jamanakuntigi fo nin ye a kalo 1 ni kɔ ye bi président tɛ heure 2 sɔrɔ sunɔgɔ la maaw bɛ terrorisme ko ye terrorisme ko dɔrɔn tɛ diɲɛ maaw mago de bɛ Assimi na bi ka kɛ a bɛ jamana min kunna ci caman bɛ ɲɛnabɔ téléphone caman bɛ ci kuluba o tɛ lakali dɛ nka o bɛɛ n'a ta a ko premier ministre ma nin waati in na I ni ka ministres a y'aw ka baaraw kɛ ni fɛn min bɛ yen u ka na u k'a sara I la ne kelen tɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ tuguni o don ni bi cɛ Sogeli fana ye fɛɛrɛw sigi sen kan fɛn o fɛn n'a y'a kɛ a bɛ taa ɲɛfɔ Assimi ye u b'a décider ɲɔgɔn fɛ u bɛ tɔw labɔ a kalama anw jamanadenw bɛ bɔ a kalama fala ye Miskara Jarati ko la bi an ka jamana kɔnɔ kana jɔ I la dɛ I bɛ bɔlɔlɔ sira o bɔlɔlɔ sira kan kibaruya o kibaruya bɛ yen ko n'a binna an ka jamana ɲɛmaaw tulo kɔnɔ u b'a lamɛn u b'a sɛgɛsɛgɛ u b'a tiɲɛ n'a nkalon bɔ ɲɔgɔn na ka fɛɛrɛ ɲini a la kabini nin ko in daminɛna maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ a la gouvernement ka mɔgɔw dɛmɛ gouvernement y'a lamɛn an k'u fo jamana bɛ degun kɔnɔna na dɛ n'i ye opérateurs ni jamanadenw yɛrɛ kɛcogo ye nka o bɛɛ n'a ta ka se ka nin fɔ ko ka nin ɲini ka nin di ka nin baara kɛ an fana b'a ɲini ministre minnu bɛna na don nin ko in na o kana taa marché foyi sigi nin na wallahi maa si kana t'i ka so tɔ laban ni nin ye ka taga fɛn na u k'a kɛ Ala a n'a kira kama o kana nin wari dun ni fɛn dɔw dunni yɛrɛ man ɲi yɛrɛ u kana taa nin kɛ fɔn covid ni fɔn sida ninnu ni fɔnw ye a ka taa kɛ fɔn ye wallahi cɛ ka kuma o kana taa dayirimɛ ɲini foyi don na u ka t'u yɛrɛ sɔrɔ pôle économique bɛ fɛn na tuguni Assimi tɛ tamakiya o I y'a dun ale t'i bila ko ni ale bɔra ko min bɛna ale kɔfɛ ayi ministre bɛ ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔ b'e bolo k'i ye ko kɛ a non I y'a ta cogo I b'a ɲɛfɔ dɛ parce que jamana ta don e ta tɛ o donc nin min kɛra bi an b'u fo nin baara in na
k'a fɔ sa danaya min tara ka da ministre kan Falaye ɛlɛ n'u kana 4 miliyari dun u k'a don a da fɛ yaasa jamanadenw olu bɛ se cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaaw ye décision min ta sinon maa caman bɛ Gawo bi olu bɛ kule la dɛ parce que mɔgɔ wɛrɛw de bɛ ka t'olu dɛmɛ olu ma gouvernement yɛrɛ ka dɛmɛ y'u ɲɛ na fɔlɔ jamana fan caman fɛ an ye dugu caman bɔ Falaye olu dugudenw olu bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya kɔnɔna na donc nin ye kibaruya ye bi mun taara conseil des ministres la o kɛrɛfɛ fana ministre min bɛ sarabagaw kunna an ka jamana kɔnɔ a ko a y'a la kɔlɔsi k'a fɔ ko maa caman ka ambassade sow da la k'u kɛlen don ka taa minɛnw sigi ye minɛn minnu bɛ maaw tɛmɛsiraw degun kosɛbɛ minɛn minnu bɛ yen n'olu sigilen don jibɔ siraw la ani jitɛmɛsiraw la ko yɔrɔ caman fana bɛ yen maaw yɛrɛ maliyɛnw yɛrɛ fana olu fana kɛlen don ka t'o yɛlɛma k'o kɛ ko wɛrɛw ye k'a sɔrɔ jitɛmɛsira don a bɛ na ni degun ye Madina ko ka kɛ n'o ko in ye k'a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko min ye maa minnu kɛlen don ka o waleya ninnu kɛ Falaye ambassade dɔw da kɛlen don i ko Ville des Arts i ko Mur de Berlin maa tɛ se ka tɛmɛ yɛrɛ tɔgɔ fɔ man di aw ka jamana in kɔnɔ sisan u kana taa n'an ye Adama fɛ yen sinon ambassade dɔw wa olu yɛrɛ kun bolo ko sira ye olu de ta ye olu de ye Mali ye donc Madina ko k'u k'a lajɛ o minɛn minnu tonnen don ka ambassade da la u k'u cɛ ka bɔ yen yaasa anw ka maaw bɛ se ka tɛmɛ an ka se k'an ka jibɔ siraw ye an ka se k'an ka caniveaux ye baara minnu bɛ yen n'olu bɛna kɛ olu ka se ka kɛ wa maa minnu fana sigilen don n'o ye feerelikɛlaw ye u k'a bila u kunna k'a fɔ k'u bɛna lawuli han état national de catastrophe fana b'o fɔ dɛ Falaye n'i ko kɔlɔlɔ y'i sɔrɔ k'i bɛna fɛn minɛ i fana sigilen don kɔlɔlɔ ma yɔrɔ la i bɛ wuli de dɛ Dawudi y'a fɔ su in na télé la dɛ ka t'i tulokun gɛlɛya k'i ni fɛn ko ɔnzɔn dayirimɛ a tɛ bɛn dɛ voilà Falaye tile 5 kɔfɛ yɛlɛmanikaw bi u ka baara min n'u tun y'a daminɛ a sera ka ban bi Lansara mobili fɔlɔ o sera ka tɛmɛ yɛlɛmani hakili la u ka jaabi bolo parce que baara in dugudenw bɛɛ lajɛlen de ye i fanga fara ɲɔgɔn kan u ka dugu kɔnɔna fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ baara min ni a bɛ kɛ misali ye don nataw la e yɛrɛ bɛ yɛlɛmani dɔn sira ka bila goudron na o de kun tigɛlen don ka ɲɛsin u ka pont ma a tile 5 ye nin ye maa si kun tɛ se ka don maa tɛ se ka bɔ u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko tɛ se ka to sen na u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min sen fɛ u yɛrɛ y'u ɲɛsin u ka baara ma ka taa sa ka gabakuru k'olu ɲini sira min ni a kɔni ni sanji y'a cɛ ka sanji ma yen dɛ fɛn min ma kolon to tu kolonkalan to dɛ a taara ni yɛlɛmani ye cogo min an y'a mɛn ko fana min ye dugu tɔgɔ ye di Kolokani pont min bɛ yen o banna nka sisan mɔgɔw bɛ na de taa ni ka segin bɛ kɛ fan kelen de fɛ n'u ye dɔw latɛmɛ dɔ in na u bɛ dɔw wɛrɛw latɛmɛ dɔɔni dɔɔni polisiw jɔlen n'o ye u ye fɛɛrɛ tigɛ yanni pont baara bɛɛ lajɛlen ka ban minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ ko o baaraw bɛ sen na yɛlɛmanikaw olu ma gouvernement kɔnɔ dɛ u ma direction kɔnɔ u ma minisiri kɔnɔ u yɛrɛ de jeunes musow dugudenw minnu bɛ se tobili la minnu bɛ se dɔnkilida la minnu bɛ se tɛgɛrɛfɔ la minnu bɛ se ka taa ji ta ka na minnu bɛ se ka fangala baara kɛ olu de ka baara filɛ nin ye u y'o kabakuru de cɛ k'o ton yaasa dugu ale bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na cogo min marakakan min fɔra nin kɛnɛ kan ye ka ca dɛ Kisima ni Bayisu an na hakɛ to n t'a dɔn li yɛrɛ wa li tirinti de tan na li Yabo a sugu bɛ fara nin kɛnɛ in kan ye Falaye ne yɛrɛ bɛ ka jumɛn fɔ fɔlɔ est ce que nin ye a ka ɲi n ye minnu fɔ olu ye marakakan ye ne terikɛ de ye Mohamed Ali Bacile ni ne taara ale fɛ ale bɛ maraka fɛn ninnu caman fɔ ne ɲɛna a y'a fɔ ne ɲɛna don la ko ɲɛ b'a la dɛ ko ni armée dira maraka ma don o don k'an bɛ filɛ a ma
a dun a ka kuma ye tiɲɛ ye dɛ a bɛ maraka bolo bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la donc nin ye yɛlɛmani denmisɛnninw ye u yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ u yɛrɛ ye ka gabakuru ta nka u ko ko ka Amada Suguna fo Amada Suguna ale ye a to ni u sera ka gabakuru in caman sɔrɔ parce que gabakuru in caman bɛ ale de bolo a ko k'u se fɛn fɛn ye u ka député kɔrɔ don u ka se ka o ta sa ka se ka baara in ale kɛ tɔnw musow olu farala ɲɔgɔn kan tobili kan a bɛ na o jaw fana ye min ye dugu yɛrɛ kɔnɔna na an ka jɛ ka préfet lamɛn ale ka laseli la n'o ye Madikama colonel Madikama Jawara ye. monsieur le maire i ka conseil communal bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'an baw fo depuis kunu u bɛ tobili la dumuni ma tɛ et c'est la qualité ne baw aw ni ce aw yɛrɛ ka dugutigiw fo ka yɛlɛmane cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo a ye nin min kɛ c'est un acte patriotique c'est ça vraiment du vrai civisme ça c'est du vrai civisme ça encourage l'État ne min bɛ an ka ɲɛmɔgɔya la bi ne kunna wolo min sɔrɔ a kɔnɔ Ala de b'aw dɔn aw ye ne de dɛmɛ mais a y'aw yɛrɛ de dɛmɛ aw ni ce faso ɲumanya la ka na baw ye dɔrɔn ko kura k'a yira aw la k'an bɛɛ de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ se ka kɛ ne fo ne bɛ préférer min ye kan aw ni ce aw yɛrɛ et vraiment bon courage. Depuis ne yɛrɛ wolola yɛlɛmane ko kana bila an bɛ yɔrɔ min na ma deli ka nin ɲɔgɔn ye an b'a yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn parce que n'i ye ɲɛmɔgɔ ye i bɛ kɔfile i ka mɔgɔw la o ye fɛn ɲumanba ye a diyara n bɛ mais a ka dɔn k'a fɔ Sɛrɛkili dugu bɛɛ a bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan kunun yɛlɛmane bɛ Dugara Jaji yɛlɛmane ville Magana Jɔnkula Oje Banjula a bɛɛ tun bɛ a to kɔnɛ Yaginɛ tun bɛ a Yaginɛ dugutigi yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Bita Jemu i bɛ dugu fɛn fɛn dɔn kɛrɛfɛla in na a bɛɛ bɛ kɛnɛ in kan a ma kɛ ka da fɛn wɛrɛ ka yɛrɛ ka cɛsiri an bɛ mun ɲini Ala fɛ hali bi Ala k'i ɲinɛ hali bi Ala ka gouvernement ye gouvernement bɛ siran fɛn fɛn ye Ala k'an kisi o ma hamina ko ye fɛn fɛn ye min ka di gouvernement ye Mali ka kɛ ten Ala ka Mali ko ye. Amadi hali conseiller tu na kiti bɛ commune dama tugu ye nana ka yɛrɛ le bi malu ni babanu ani girandu ngonu particulièrement la jeunesse wala yari nali kamul ko mamanendi i encouragement ke dai ara habanka ke sigi be kilen koyi na habanka kanneke be koyi ina lara kunyina na mama yeli ke hina jobe ke daru be mallengi ay majimo et réseaux sociaux partout kamundu ko na gari ite hatte bugedi asugana ya kundu mali musiki na dina lara kunyi jeunesse na de mun da manju kunyi gidbe de munju am jina na imane de munju kunyi na tandwari agado habanka sike donc gani na la garta yire nejuma daru menyande legi hanna narana gari na ko ay haro ma tira do me so dumu do me kebe kan ko nyana ke mo nyana pour que angare condition ni aga nyige aga bumu donc alhamdulillah tanwara no ha ka ne e ngera ko yana ngiti da ngata kare on me ngiti yo on me de mana dira ko nya ko geli gar ko tambe on yi mana sudi mbaba kan ni le mani ni ko daru men ti mane kana wudo wula kana nyali ko nyali parce que ni sun galle menya dika ko ngana karata kamena ngita kamena dan dan la ho sun galle ni ko sun ga una lire dan tinyo kinga ora ko sire bilinari malle ki kota alla gara duye awgene inshallah na me de batti do dawra diko ni manu kunyi manu were yo sun daga gelli ka daru me sun na me wa ke mure nge manu kanwari awro habaka sike sana jalmanu kanwari donc kani na kunyi jeunesse nyamala munyu société civile mo bi asu kunyi do ka kanda do magaye amakamwa ni kram mo kunyi na tabe dans ko merci bien mais DJ
Ni ɲɔgɔn fila kelen ka kuru la denmisɛnnin ma bɛɛ tarawele a ka dɛmɛ de bɛ an ka bi ni ɲɔgɔn fila ni kelen taga ye wala kuma bɛɛ tarawele an ka président wala ale de ni nati an ko Malika ma a bɛ nin de an ko Malika ma wala an ko Malika ma kuma bɛɛ ka tarawele ala ka sara ne faso jore wala yɛlɛmani ka da ye Mali ka da ye ka tarawele aw ni ce ala k'aw sara Ok, pour le Mali, le Bandou Mali, aïe, on a campagne de l'histoire de l'homme. Gani, Barakela, Bandou de Aéré, le Fanatuna, le mot de Pani Pega, c'est à comment voilà, voilà, Bandou de Rebecca. C'est jamais du jour là. Ranawa jamais ni mo ngari. Voilà. Ambere je barakela o commandant mali o ambela je le marigado. Ambe dini na nyo afia. Le commandant ambe foli bele tagadima. Ambe le plan fo surasu banyema. Amba fo makubela je le tesi. Kasi suko sila monsieur le maire. So amari camara. Maiga foli bele tagadima. Le commandant. Amba fo kauni tesi. Aba fle. Bo gane. Bo gane. Bali day akati takayre ni barakela o jega dumini no affaire yoro fongo faso joma no ne messie ne ma ma no bekse tesi voilà asoni karan Yelemanikaw u ye misali ɲuman yira bi k'a yira maninkaw la k'u ka wuli k'u jɔ dɛ ko sinon kɔni marakaw taara k'u dan dɛ masarikɛ i kɔni i ɲɛ b'i sinankun na dɛ u ye nin kelen réussi dɛ ni ɲɛn'u bolo an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka dugu denmisɛnninw n'a maakɔrɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo minnu ye tobiliw ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ préfet yɛrɛ n'o o ye Madikama ye colonel k'an b'a fana fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Bankasikaw u y'a yira k'a fɔ ko degun dɔ ko o sera u ma Bamanci wale ni Juga wale kɛbaw kɔni taara bi u kan maa dɔw ko olu fatura a ko senfɛ dugu fila Kanibɔnzɔn ale kɔni bin kɛra ale kan min ye baganw ye u y'olu fana ta Gama ale ni Balangina olu fana balawu kɔni a wulila ye kosɛbɛ kunungo kalo tile kuna sinisa kalo tile 21 min ye bagangɛyɔrɔ min bɛ Gana ale ni Balinganakaw fɛ yen Kanibɔnzɔn commune kɔnɔna na Banka cercle la sa u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye bagan marala 5 o de fatura a ko senfɛ baganw olu caman u y'olu cɛ ka taa ni o ye n'Ala sɔnna ma nin kalo in tile 26 n'o kan ka bɛn ntɛnɛn nata ma n'an ma fili min ye ministre d'État ye ministre de l'administration territoriale ale kan ka taa Kayikaw fɛ yen Kayi lycée filanan min jɔra Kayindikaw fɛ yen yanni ka ba tigɛ ka taa Kayiba ko ale dayɛlɛli bɛ yen a ko ɲɛmaaya bɛ colonel Abdoulaye Mayiga bolo ministre de l'administration territoriale ministre d'État porte-parole du gouvernement lycée Kayi filanan ale kɔni dayɛlɛli ko n'Ala sɔnna ma o ye ntɛnɛn nata ye fala an b'a yira k'a fɔ ko salon ko de juillet kalo la Asimi ale taalen Kayikaw fɛ yen a ye nin ko in kɔni baaraw kurumokarili daminɛ ka se k'a yira sa Kayisa ale fana ka se ka jamana tɔgɔla lycée sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko nin de bɛna kɛ lycée filanan ye jamana tɔgɔla Kayikaw olu fɛ yen n'o tɛ kabini diɲɛ bisimila ye lycée Dugukolo Konare n'o tɔgɔ dana Alpha Umaru Konare fa la o kelen pe dɔrɔn de ye faso ka lycée ye Kayi ale jamana kɔnɔna na wa Gawo fana ni Yana Mayiga bɔra la a tɔ bɛ privé n'an bɔra Kayikaw fɛ yen Kulukorokaw olu fɛ yen sa min ye 1,280,000 ye o donna minɛnw na minɛn minnu ni olu kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Kulukoro mara kɔnɔna na Kati
ale conseil régional Kulukoro conseil régional ale ka hulika jo humu konnana minan ngon dira demsanin tane masa o yɛrɛ to mina ka baaraw kɛ u yɛrɛ ye peinturelikɛlaw olu b'a la peinturekɛ minɛnw don musomani sababe ko in na ko ye fala ye olu fana ye peinturekalan dege min ye padiri ale ni GIZ olu de ni baara in sigi sen kan yaasa denmisɛnw u bɛ se ka peinture baara kɛ cogo min na hakilina min taara segukaw fɛ jamana kɔnɔna na sa n'o ye k'a fɔ ko kinw ka jɛ o baaraw daminɛna segukaw fɛ kunungo min ye segu yɛrɛmarakafo ɲɛma ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan ka taa fara segukaw caman kan kinw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fura ka jɛ cogo min na sa o baaraw n'o ye ka dingɛw bɔ ye ka yɔrɔw fura ye ka yiriw tigɛ ye ka siraw labɛn ye k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sen na wa ɲɔgɔndan fana don kintan o de b'a la segukaw fɛ yen furalanjan o bɛ monsieur le maire nun yɛrɛ bolo ale ni segu préfet olu de kɔni ye a baara kurumokali kɛ segukaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni ɲɔgɔndan ɲɔgɔnna b'olu fɛ yen sabula san o san festival sur le Niger hukumu kɔnɔna na fana kin min jɛlen don ni kin bɛɛ ye san o san min ye Mamu Dafe ale fana b'o sigi sen kan bankasikaw fɛ yen min ye nin waati in na boloci o bɛ sen na ye dɔgɔkun kelen boloci ka se ka maaw denmisɛnninw k'olu kɔni boloci baara min don sa bɛɛ b'a jɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko kɔni kɛkun ye sa min ye vitamine aw ye ale ni anebazole wa jumɛn de k'olu ta k'o di denmisɛnninw ma o baaraw de bɛ sen na dugu 282 olu de kan ka se ka ye nin ko in kɛnɛ kan Sikasokaw fɛ kalan bɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔlakaw kunna dɔgɔtɔrɔlaka minnu bɛ Sikaso yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso 10 na olu de nana ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso dugu kɔnɔna na min ye kalan ye sa a kɔni kɛkun ye min ye u yɛrɛ ka kuma ko zoonosis ale ni kunnafoni ka se ka ko kunbɛn banaw minnu bɛ yen n'olu bɛ yɛlɛma yɛlɛma maaw ni baganw ni ɲɔgɔn cɛ ko o baara k'o kɛli don yaasa ka Sikasokaw k'olu kɔni ka se ka olu kalan o ko la o hukumu de kɔnɔna na sa USAID ale y'u dɛmɛ fala ye kɔkan kibaruyaw la Nizɛrikaw fɛ yen olu kɔni maa 100 kɔ sanji kɛra olu de sata ye n'o ye ji ye jamana yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen dugu dɔw tigɛlen don ɲɔgɔn na pewu k'u ka jamana yɛrɛ ale sigi cogo ni kinw bɔ cogo k'o de y'u kisi koyi kɛnɛw fɛrɛlen don ye Nigeria terroriste 40 olu y'olu fa min ye u ka ɲɛma 5 o tun bɛ ko in na drone kura minnu bɛ yen ni Nigeria y'olu sasa ale kɔni kɛlen don k'o kɛ ka Borno fanfɛlaw k'olu baaraw kɛ yen u ka fanga ka kuma wolomasiri tabaw ka kuma lasela n'o ye Edouard Gatoueti ye ale ye kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen di kunnafonidilaw ma RD Congo kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye dunkojugu ni yuruguyurugu ko ka se k'a kunbɛn u y'a simila dege digitalisation wari musaka dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen a tɛ don maa bolo olu fɛ yen tuguni compte b'i bolo a fɔra a banna ni compte t'i bolo maa si t'i bolo jɔ k'a fɔ n ka 10% wa n ka 2% wa n ka 3% o banna olu fɛ yen pewu bolo o tɛ maga wari la ye tuguni ni fanga kɔni ni bɛ fɛ ka fanga ka baara kɛ han Somalikaw fɛ yen Ethiopian Airlines k'ale ko a tɛ taa ye tuguni han k'ale tɛ taa ye Botswana jaman dɔ sɔrɔla olu fɛ yen depuis ala k'an da nin jama ɲɔgɔnna ma deli ka sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jama min ka girin ni jama bɛɛ ye u ko ko 2,492 o kara o de don ko wa ko min ye nin jama in ye fala ye k'a to k'u bolo kɔnɔ dɛ Botswana y'a yira sa k'a fɔ kɔni kanajɛnw olu ka jɛkulu min b'u fɛ yen olu de sera ka u bolo da nin jama in kan a kuma cayalen don dɛ Botswana dun fana ye jamana ye farafinna min ka jama bɔta ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye fala ye i bɛ diɲɛ dugu dɔn min jama b'a kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan i t'o dɔn Irisi awɔ jamana min bɛ yen ni wari mugu b'a bolo diɲɛ wari bɛɛ la i b'o dɔn o ye Chine euro b'u bolo dollar b'u bolo sanu b'u bolo CFA b'u bolo o maralen o b'olu bolo maati n'i ye jamana ye fala ye i t'i yɛlɛ ten koyi n'i ye chinois kelen bila ka na anw ka carré kɔnɔ yan chinois fɛn bɛ lamini a bɛɛ bɛna dumuni k'a fɛ yen
wa ni butigi ni ngelema bula ba kɛ fila ba kɛ saba ba kɛ naani a bɛ tila ka kin bɛɛ minɛ aw tɔ si tɛ feereli kɛ tuguni Keniyakaw fɛ yen u ka polisi 5 olu ka kiiri bɛ sen na u ka faaba kɔnɔna na sabula ko polisi ninnu olu yɛrɛ yira ko la ko min n'u u ye maa minnu bɛ n'olu ye kasobo in dakari ka boli n'o ye maafala jugu in ye k'u y'a dɛmɛ han o polisi 5 sa k'olu na t'u ta ɲɛfɔ bɔgɔ jeninen kan irisi y'a yira k'a fɔ a ka kunnafoni ko senfɛ sa ko min ye a ka taji ye taji min n'u a b'o feere maaw ma ko yen yɔrɔ kɔni ko Ukrainikaw tun b'a fɛ ka taa bi yen de kan k'a ma nɔgɔya dɛ États-Unis kaw fɛ yen waati damadɔlen tɛmɛnen kɔ n'o ye heure damadɔ tɛmɛnen démocratiw kɛlen k'a yira k'a fɔ sa ko u ka musobɔ ko o ye Kamala Harris ye Kamala Harris ko a na kɛ ko a taacogo ka ɲi han min ye convention ye n'o ye parti démocratiw ka convention min kɛra Chicago ntɛnɛn tɛmɛnen k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kamala Harris kɔni ale de bɛna k'u ka musobɔ ye kalata nata la ko wa ko maa min yɛrɛ bɛ se ka bi Trump baati dɛ k'o de filɛ nin ye han nka min ye kunnafonidi gafe dɔw ye olu ko k'u b'a ɲini diɲɛ kunnafonidilaw fɛ u k'u kɔlɔsi fanko la kibaruya ko la nin waati na États-Unis ko dɔ b'a fɛ k'a nugu dɔ b'a fɛ k'a tiɲɛ ko hakilina ba minnu bɛ sɔrɔ bi ko in na ko f'i ka fan fila bɛɛ lajɛlen gafew lajɛ ka to ka kibaruya di an yɛrɛ kunkanko kibaruya dɔ bɛ yan an balimamuso n'o ye Worokiya ye Cour suprême mun bɛ Italikaw fɛ yen ni olu tun ye an ka dɔnkilidala in nɔ minɛ k'a fɔ sa k'u n'a bila ka taa n'a ye min ye a cɛ ka dugu la n'o ye Bruxelles ye a ka soronnadonba olu ye wuli ka jɔ kɛ ko n'a ma ɲɛ min kɔ a minɛna yɔrɔ min a ka sigiyɔrɔ ka kɛ yen fɔlɔ yanni kiiri cɛ ko Worokiya y'o min sɔrɔ nin ye ka taa sigi yɔrɔ min yanni kiiri cɛ n'a sɔrɔ a bɛ lakɔlɔsi k'o ka fisa a ma koyi ko n'o tɛ ko n'a kun tora ninnu bolo yen fɛ wa k'a ka ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ gɛlɛya wa min ye an ka Worokiya Tarawele ye ale kɔni na a cɛ de bɛ ɲɔgɔn na koyi denmusonin kelen min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ in kun bɛɛ lajɛlen ye o ye den marali ko a bɛ to e bolo a tɛ to ne bolo wa min ye denmuso in yɛrɛ ye a b'an yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ sisan koyi ba de kɔni ale kun sɛgɛnna a kun tɔɔrɔ la min ye juin kalo tɛmɛnen na sa ale kun taara k'a bɛ taa Italikaw fɛ yen a don ye machine kulera de machine kulele u ko ko Worokiya don ko e kɔni tɛ taa dugu kɔnɔ tuguni u y'ale minɛ ka sɔrɔ k'a dɛndɛn k'a fɛ an bɛ a fɔ a ɲɛna fana k'a fɔ ko min ye Inde ale premier ministre n'o ye Narendra Modi ye Narendra ale wulila ka taa Zelensky fɛ yen bi juma in na Kiev a selen ye ko ni kɔni ye taali belebele ye min bɛna don tarikuw kɔnɔna na ko sabula Inde jamana ale ni Irisi de ka di Irisi taama ɲɔgɔn don u bɛ BRICS la wa u bɛ baara caman fana kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Inde ka taali in ye ko yalama ko kɛlɛ tɛna ban wa ko sabula Irisi ni Ukraine ka kɛlɛ in Narendra Modi ale taa kun ye o ye o ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min Moscow dun fana ale jɔyɔrɔ ale ni Inde u jɔyɔrɔ ka bon u bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ko yalama ko ni nin ko in sera ka ɲɛnabɔ min ye bɛn ni kelenya kuma min bɛ ka ɲini o tɛna se ka sɔrɔ wa ko sabula nin waati in na min ye Zelensky ye danama t'a la han a sirannen a jɔrɔlen nanzaraw y'a kɛ ba falen ka don o don da bɛ maa ye suna tɛ ale yɛrɛ ye nin waati in na wa anw yɛrɛ b'a kɔ han Zelensky anw b'a kɔ dɛ n'anw fana y'a sɔrɔ an t'a to yen dɛ ale ka mɔgɔw bɛ ka kuma mun fɔ anw ma nin ye hali denmisɛnnin minnu bɔra Senegal ka mankan ciw la e ma ye kun y'olu minɛ yan fɔlɔ ye ko ne b'o de fɔ aw ɲɛna démocratie in dɛ kana se mɔgɔ ma kana fɛn fɔ mɔgɔ ma n'i bɛ fɛn fɔ sa i k'a k'a tigi tanuni ye nka ne ye fɛn fɔ min n'a kuntilenna ko bɔn ko tu vois ko ce monsieur là ko il exagère e ko e hakilina ko ne hakilina ka k'e hakilina o bɛ se ka ɲɛ cogo di o tuma e bɛ kuma ne nɔ na wa aw yɛrɛ dun de ko ka bɛɛ to yen bɛɛ k'i hakilina fɔ mais n'o na aw ka kuntilenna tɛ bɛn dɔrɔn ko voilà k'a filɛ nin ye k'aw ka cɛ in y'a daminɛ tuguni k'a bɛ ka baga bɛɛ ma k'a sɔrɔ olu yɛrɛ de ko k'o de kɛ ko e bɛ min fɔ dɛ ko ni o ma ɲi dɛ
ko e kan go de fo pour que an go me u yɛrɛ ka ko yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔ o yɔrɔ in de ye maa tɛ se k'i hakilina fɔ fiyewu kalo kelen ni tila tɛmɛnen kɔfɛ min ye kalata jaabi olu bɔlen kɔfɛ wasadenw bɛɛ lajɛlen talen ka ko ferekete yɛlɛma pewu ka bɔ Macron kanu na ka taa bɛrɛbɛrɛlitɔn kanu na bɛrɛbɛrɛlitɔn minnu n'olu ye sɛkili saba siri kɛ ka se ka taa wasabulon kɔnɔna na sa olu kɔni ni Emmanuel Macron bɛ k'olu bisimila kelen kelen yaasa maa ka sɔrɔ sa min bɛ taa Matignon n'o y'u ka premier ministre sigiyɔrɔ ye ko baara kɔni ko o daminɛna jɛkulu minnu bɛ n'o ye NFP ye a na kɛ olu de jama ka ca faransikaw fɛ bi wasadenw na olu jɛkulu wɛrɛw ko nka k'a kelen o kelen a si tɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ni i ni dɔ ma fara ɲɔgɔn kan ko Macron kɔni u lamɛnni daminɛ ko n'Ala sɔnna ma ni lamɛnniw kun cɛra pewu u na bɛn sa ka se ka maa sɔrɔ maa min bɛ kɛ wolomasiri taba olu ka ɲɛmaa ye Donald Trump k'ale tun bɛ Arizona kaw fɛ yen Arizona Mexique o fanfɛla la min ye républicain ka candidat ye k'a kɔni ye Kamala Harris jalaki ye k'o de tun b'a fɛ sa ko ka dayɛlɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ don sa ka na États-Unis kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma sɛbɛn ta ko ka dayɛlɛ olu ye ko ale y'a fɔ bɛɛ ye o ko nin wa ko nin ti jamana in hɛrɛ yɛrɛ de basi wala ya ko ma nɔgɔn dɛ ministre Fɔnba a ye laseli kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fala ye Fɔnba a y'a dɔn sisan ko anw kun t'an kun fɛ an y'an bolo ɲɛsin yɔrɔ min Fɔnba fana y'a bolo ɲɛsin ye anw k'u ma n ko aw bɛ ka fɛn minnu kɛ nin ye a tɛna na ni basigi a tɛna na ni lafiya a tɛna na ni dususuma ye ka ɲɛsin maliyɛnw ma a nana wolo mun na jɛjugu laban ye ɲɔgɔn coron de ye ko nana gɛlɛya ka gɛlɛya fo u ko f'u bɛ joueur yɛrɛ ne ma deli ka min yɛrɛ mɛn sisan Fɔnba de ye fɛɛrɛ tigɛ fala ye ka maaw ɲini maa min bɛ se ka taa kuma joueur ninnu bɛɛ fɛ kelen kelen u ka tɔnw na jamana ye yamaruya d'a ma k'a ka kuma u fɛ an bɛ yɔrɔ min na bi église joueur bɛɛ lajɛlen jɛlen don a kan k'u bɛ na jouer n'i ma fili n'i ye kibaruya mun mɛn ka kɛ ni ministère ka wulikajɔ ye u ka a bɛ fɔ o ma ko convocation ka na jouer équipe nationale la o kan ka ci u bɛɛ ma yaasa u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan septembre kalo nata in na ballontan fila kan ka kɛ u bolo hali Amari ale fana ministre ye fɛɛrɛ sɔrɔ u n'a ka kuma u ka bɛnkan ka sɔrɔ yaasa cogo min na u bɛ se ka na fala ye min ye comité olympique ye an ye min mɛn k'u taara ni wari min ye a donna da min fɛ ko k'a ɲɛfɔ ministre k'u ma aw taara ni mɔgɔ o mɔgɔ ye a ye fɛn o fɛn kɛ a ye nana bɛɛ ye an b'a fɛ k'a ye sabula aw taara ni jamana ka wari de ye fala an y'a fɔ n ko ninnu kun b'an ka taa de walayi an ko k'u tɛna ni fɛn ye u tɛna fɛn sɔrɔ u tɛ ka taa fɛn ɲini na an y'a fɔ bɛɛ ɲɛna yan an b'a dɔn min don sisan ministre k'u ma u taara ni mɔgɔ minnu ye Mali tɔgɔ la u taara cogo di a ballontanna fara tɔ bɛɛ lajɛlen kan parce que ministre ka kuma na fédération kelen tɛ o fédération caman de don donc comme comité olympique de b'a ko kɛ a kana ɲɛfɔli kɛ ale ye demande d'explication ci u ma sisan Fɔnba bɛ ka ko faamu an ye nin de f'a ye wuli i k'i ɲɛsin ko kun ma fédération ni joueurs bilara ɲɔgɔn na yɔrɔ ne kɔni t'a fɔ karisa ma bɔ n ka du kɔnɔ ka tila ka t'o nɔfɛ ka na o maloya yɛrɛ bɛ minɛ o jamana dun de ka joueurs don hali n'o y'a sɔrɔ an diminen don joueurs kɔrɔ fala an diminen don kɔrɔ dɛ wala u bɛna an dafalen sɔrɔ yan don jumɛn n'o dɛ keba ne yɛrɛ bɛ taa zen o ne bɛ se fala ye tɔgɔma de la o man bon kosɛbɛ ne b'o kunbɛn n'u ma gagné ne kɔni b'o kunbɛn jigi ninnu ka girin n tɛ se k'a ɲɛsin jigi ma jigi ninnu ka girin fala ye Fɔnba bɛ sira min kan sisan a ka continuer parce que an ye min lakɔlɔsi n'a tun ka wuli k'i jɔ ka taa nin ko in ɲɛɲini anw ka ballontan ko kɔni kun donnen de nin galama na wa k'a ɲini maa o maa y'i daɲuman don nin ko in na keba u k'a lajɛ joueurs ka na u n'u ka bɛn an k'a dɔn k'a fɔ entraîneur fana k'o fana kan ka ta an y'a mɛn su in na ko entraîneur minnu yɛrɛ tun ye papier di
mɔgɔ 35 olu kun ye papier di sokaw olu tun ye 9 la u ma soka ta dɛ wɔrɔ min tora soka tɔgɔ ma soka tɔgɔya la dɛ tɔgɔ minnu bɛ ka fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ o ye Antonio Conceição, Hector Cooper, Pisto Musman, Tom Sentit, Arachid Tauzi ani Jorvan Vieira malien tɛ na dɛ 35 de tun ye sɛbɛn da k'u bɛ Aigle ka entraîneur nɔfɛ 9 tun ye maliden a la 9 o dossier bɛɛ la u ye nin 6 de ta ministre k'u ma a kana girin ka taa maa ta aw bɛ ka min fɔ ko $30,000 kalo o kalo o t'anw bolo i y'a ko ye olu bɛ kɔn k'a fɔ ko $30,000 entraîneur cɛ o tɛna da coupe du monde ma na Jeux olympiques médaille fana ɲini ka d'an ma dɛ o de nɛgɛ b'an na sisan o fala ne ko ten o ni ne yɛrɛ ni ministre ye ɲɔgɔn ye siɲɛ wɛrɛ ne b'a fɔ n ko monsieur le ministre n'a tɛ belebelebaw sɔrɔ a ye fitininw ɲini an bɛ se ka dɛsɛ cogo di an tɛ fɛɛrɛ sɔrɔ ka fɛn dɔw sɔrɔ an yɛrɛ ye k'an yɛrɛ dusu suma e ni ala n'a kira cɛ bi jamana in kɔnɔ Assimi ye min kɛ jeunesse ye a y'a kɛ jɔn ye farikolo ɲɛnajɛ kɛ hali bɔlɔn kɔnɔ kari farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔw a bɛɛ bɛ ka dilan sadi min bɛna k'an bolo san yɛrɛ tɛna n'a da dɔn yɛrɛ bon o baara mun bɛ sen na o tɛ ka kɛ fu n ko bɛ ka kɛ denmisɛnninw ni jeunesse de u ka se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ ɲɛnamaw sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ ka kɛ aw ye musaka bɛ ka d'aw ma wari bɛ ka don aw ma ministre so min bɛ o baara la aw ko ko aw t'o lamɛn k'aw b'a k'aw sago ye mais fala ye sɛbɛn min bɛ ta ka di fédération ma i b'a dɔn jɔnni ta don wa ministère de ta don awɔ ministre de b'a fɔ hɔn n ka délégation na i ka nin ɲɛnabɔ faso tɔgɔ la ni ne ka yamaruya ye i ɲɛ bɛ fédération na ni ministère ko k'a t'i lakodɔn i tɛ se ka foyi kɛ i fédération n'i ko k'i bɛ fɛn o fɛn kɛ ni ministère ni n ko jamana e bɛ taa jamana min tɔgɔ n'o mɔgɔ ko k'o t'i lakodɔn mais i bɛ wuli i yɛrɛ ye ka taa joueur murutilen filɛ nin jɔn taar'u nɔfɛ n ko faso de taar'u nɔfɛ parce que u ni minnu don olu tɛ se ka kum'u fɛ tuguni olu ye ko bɛɛ gɛlɛya o fala ye denmisɛnnin ko bɛ kɛ ni hakili de ye ninnu bɛ se ka Amari wele ka kuma fɛ k'a sɔrɔ a ma se nin bɛɛ ma mɔgɔ yɛrɛ tun tɛ bɔ a kalama parce que fɛn dɔ bɛ yen kana ta ni dusu ni kɛlɛ ni fɛnw ye ko caman bɛ ko in kɔnɔ fana an k'o fana fɔ ye ko caman b'a kɔnɔ dɛ entraîneur in fana taatɔ ye dingɛw sen dɛ n b'o fɔ mɔgɔw ɲɛna bi ko caman bɛ ko in kɔnɔ min tɛ nin si ye fana ye olu fana bɛ yen mais anw kɔni bɛ min fɛ a fɔ a ka joueurs ye u natɔ don zena n'u basira hali a so tɛ se k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na kɛba kana don ni maa cɛ dɛ a kana don ni fitiri ninnu cɛ ne ne dɔrɔjɛlɛ ni fala ye ninnu ani kamori ninnu ne bɛ n k'olu kan a y'olu to ne ma a yɛrɛ ka occuper Amari ninnu minnu kɔlen ba don a yɛrɛ ka occuper ne bɛ occuper fitiri ninnu na a kana kɛ ne ni Ivoirien ka kɛlɛ ye dɛ ne de ma Ivoirien fasalini dɔ ye short yɔrɔ la école la k'an ko ka ja o bɛ kɛlɛ de ɲɛdɔn cɛ ne ɲɛnamini fo ka ne ɲinɛ n ka juga kɔ ne y'o mɛrɛ ne ye fo de bɛ pɛrɛ n ye jɔn ye ne yɛrɛ kun bolo n ko respect mina don a n'a cɛ respect yɛrɛ sinna k'a ka fari minɛ ka taa n'a yɛrɛ ye ten fari minɛ ne ɲɛ b'a la ne ni n ka duga tasanin bɛɛ lajɛlen bɛ fɔse dingɛ kɛrɛfɛ ne ko o ja cɛ jalani bana tɛ koyi fala an bɛ su in na taa jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa kun sɔgɔlen don an na an b'a fɔ sa ko ni ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o ye midi ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan Jani point ML FM sanfɛ maa bɛ ka an dɛmɛ nin waati na an ka panneau la an b'u bɛɛ fo maliyɛn minnu bɛ kɔ kan maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ baara la minnu bɛ ka fɛn o fɛn ci fala an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn u bɛ k'an bonya ala k'u bonya u bɛ k'an dɛmɛ ala k'u dɛmɛ u bɛ k'an sankɔrɔta ala k'u sankɔrɔta se ani garisɛgɛ sijan ani labanko ɲuman ye ala de ta ala k'a d'u ma panneau in bɛna na min ɲɛ u yɛrɛ bɛna n'a ye ni ala sɔnna a ma a tɛna na dogo maa si la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n bɛ jaba fo yan bi su in na ko ale kɔni tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ ale tɛ da fiyewu tant que Jani bɛ ka kuma ale tɛ da ka sunɔgɔ an b'a fo
k'an ka douaniers u ye wari wɛrɛ minɛ tuguni sen ta ye dolari ye sini an n'o ɲɛfɔ polisiw fana olu fana ye wulikajɔ dɔw kɛ an n'olu fana bɛɛ lajɛlen fɔ sini maaw bɛ se k'o faamuya cogo min na kuma la kumaba ye min ye su in na dɔrɔn bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ ko jamana ale kɛlen don ka wulikajɔ kura boloda ka ɲɛsin ji o kɔlɔlɔw ma a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnn'a ma